lamilike jekulu jeni muso denmisɛn ani makɔrɔba ɲɛ t'a lamilike jekulu an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi ye talata ye u tɛ kalo tile 10 san 2021 don kibaru kɛnɛ a fɛnsɛnna Ibrahim Diallo Thiou ani a balimakɛ n'aw denkɛ Abdou Ouattara tabarikala i Ouattara i Diallo don kibaru kɛnɛ kan an bɛna bakuruba minnu lase aw ma fɛn min ye an ka minisiri ɲɛmaa ye marabolo ɲɛmaa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye Buguni Sikaso bɔlen kɔ a la a bɛ Kucala a ye laseli mun kɛ a taara hɛrɛ kuma mun fɔ miyangaw ye an bɛn'o lase lamɛnnikɛ jɛkulu ma inshallah. ni ko amaser o ye carte feerelaw ye créditiw Maltel bala Orange bala onga amaser maw ni Orange maw ye masaranka choqué dagala musaka do nɔfɛ an bɛn'o laseli kɛ an balimaw ye financement islamique o ye dina tigilamaw u ka kasabiko do o kɛnɛ kan hakila Ouattara yɛrɛ tun y'an ka ciden ye an bɛna o kuma ani o kasabi o nana cogo min a bɛ di denw an b'o fɛsɛfɛsɛ d'accord nin de bɛna kɛ kibaru ye kibaruya minnu bɛ da an lamɛnnikɛ jɛkulu tulo kan kunnafoni wɛrɛw bɛ ɲini ka fara kan maa mun bolo bɛ suya kɔlɔ la o ye Ablaye Sila Babu laseli Ibrahim Diallo Thiou ani Abdou Ouattara balima cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba aw bisimila ɲɛ t'a don kibaru kɛnɛ kan inshallah kunamana dogibaru kuma sera naumana kunamana bamananga tigi ni mana naumana tinya kuma fobalu naumana kunamana tinya di kunundo do naumana kunamana arajo nyetagala naumana kunamana jama sigile no naumana kunamana lameba jama sigime naumana faugana mali kono ni mali ko ka faugana kunamana nga arajo te kuma bi naumana ne faugana ka tinya fo mali de unye ngaugana yo faugana tinya ka fo jamana de unye namana mbalimaw kunnafoni min bɛ an bolokɔrɔ o ye kunnafoni ye maa jugu ninnu ni a bɛ fɔ n'an b'a fɔ ma ko jihadisu dɔw ko terrorisiw u taara bin an ka dugu dɔw kan kɔrɔyan fan na dugu in hakilila a bɛ Gawo mara de la n'a bɛ fɔ ko Wataguna maa ninnu donna yen Abdou Ouattara u sera ka don cogo di Ibrahim Diallo Thiou kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko mamurutilen ninnu u ye wulikajɔ bila sen kan u caman ni dugu kofɔlen ye n'o ye Wataguna ye a soforokun na dugu yɛrɛ donda la u nana ka na u jɔ k'u ɲɛsin dugu kɔnɔna ma u ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ fɛn fɛn de bɛ yen Ibrahim Diallo Thiou ni o bɛ lamaga u tora ka kisɛ ci olu la a waleya kɛra sababu ye maa 48 Allahu akbar olu fatura ala ka hin'u la amina yarabi suma amina ka sanga o waleya jugu in ma Gawo marabaw olu ye wulikajɔ bila sen kan a finitigiw ni marabaw jamana ka lasigiden minnu bɛ jamana faama minnu bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na finitigilakaw fana olu fana wulila ka taa u sera ka se yen joona u ka fɔtogo la ko u kɔni sera ka se yen tabarikala min ye sɛgɛsɛgɛli ni fɛsɛfɛsɛliw ye olu bilalen bɛ sen kan ka se k'a ɲini k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni olu jogila ka se ka dɛmɛ don olu ma maa minnu fana fatura ka se ka olu fana dɛmɛ u ka sutara baaraw la ka se ka sutara cogo la minnu ye nin waleya jugu kɛ u ma kodɔn u ma lakodɔn nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ a bɛ san caman bɔ Gawo marabolo yɔrɔ ninnu na
mamurutulon ka jɛkuluba fila bɛ yen kelen u b'a wele ko GSIM kelen u b'a wele ko État islamique a yirala k'a fɔ ko olu kɔni kelen bɛ ka basigibaliya sabati nin yɔrɔ kofɔlen in na sika kelen bɛ olu de ma k'a fɔ k'u ye nin kɛ a yirala k'a fɔ sika kɔni kelen don nin jɛkulu fila dɔ la kelen na barisa nin waleya jugu ɲɔgɔnna caman kɛra yen olu sen b'a la tigilakaw ani lakana tigilamaw ka se kɛnɛya tigilamaw ma a bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don k'u jɔ u sen kan walasa maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ nin waleya jugu in na dɛmɛ ka se ka ta ka d'u ma Yɔrɔm Jalo Cu nin waleya jugu in kan e yɛrɛ hakilinata ye mun ye Abdou Ouattara yɔrɔ dɔ basigi tun nana ni waati ninnu na o ye tiɲɛ nka ma hakili juru calen b'a fɔ sécurité tɛ se ka maintenir à 100%. o ye tiɲɛ ka d'a kan i ni maa mun bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra armée ni armée don o bɛ se ka o kɛlɛ o ka nɔgɔ nka e ni maa mun bɛ kɛlɛ la i t'a ye tuma bɛɛ ni nazaraw b'a fɔ nin de ma ko guerre asymétrique a b'i suɲɛ de a bɛ purukuti i b'a fɔ ko toto i b'a ye dɔrɔn a bɛ tunu a bɛ waatinin kɛ a bɛ tila ka na b'i suɲɛ de ka na an balimaw bɔnɔ u ni la nka ni Alahu Taala sɔnna ma an ka finitigiw u laminen don siga t'o la u laminen don kosɛbɛ ka d'a kan musaka fɛn o fɛn kan ka di u ma yaasa u ka se ka faso lakana bi ni kunu man kan dɛ an ka finitigiw fan fɛ dɛ an bɛɛ b'o dɔn ni Alahu Taala sɔnna ma Mali bɛ sumaya Mali kolo bɛ sumaya an bɛ ɲinɛ nin kɔ o de y'an ka laɲini ye ni Ala sɔnna inshallah ko nama lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na Abdou Ouattara n'an bɔra yen ni waati in na école ko bon sen kan bon kun kan article 39 in a bɛ ka dagabɔ wuli dɛ école karamɔgɔw tɛ sabali ka d'a kan jamana bɛ cogo min ma i kan'i faso jeni dɛ i faso kɛra cogo cogo i kana tasuma don i faso la k'a jeni dɛ école karamɔgɔw ka sabali dɔɔni u ka jisuma kɛ u koli ji la maa m'a fɔ k'u ye mun fɔ k'u n'a man kan nka Abdou trop tout de suite là tout de suite tout et tout de suite a ma nɔgɔ o bɛ se ka kɛ a ma nɔgɔ fɛn tɛ jamana jiginɛ kɔnɔ an bɛ cɛmancɛ fanga de la maaya ye hakili ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la école karamɔgɔw ko mun bɛ sen na ayiwa Ibrahim Jalo Cu i n'a fɔ a dogolen tɛ maa si la lakɔli karamɔgɔw u ka lafasali tɔnba foroba kalanso taw u y'a laɲini k'a fɔ sariya a ta ko 39 min b'a jira k'a fɔ u ni hakɛ min ka kan o ka d'u ma i hakili b'a la kabini jamana ɲɛmakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ni u ye tanikasegi caman kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ fo furukufuruku waati yɛrɛ a barika nana bonya kuma min na Ibrahim Boubacar Keita ka waati la a tun y'a jira k'a fɔ ko a sɔnna ma k'a bɛ kɛ nka k'a daminɛ o waati fo ka na se bi ma waleya in a ma se ka jidi ka ɲɛ a kɛra sababu ye fanga yɛlɛmani min kɛla Asimi Goïta ale ni Dr Sogɛl Kokala Mayiga olu y'a ye k'a fɔ n'i y'a ye furukufuruku barika ka bon jamana kɔnɔ sarako la bɛɛ lajɛlen dama ka kɛɲɛ n'i ye bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛ i b'a ye k'a fɔ a ka ca Ala fɛ dɔ bɛ bɔ furukufuruku la nka o hakilina in talen a yirala k'a fɔ ko o ma kɛ foroba kalanso karamɔgɔw hakilinata ye olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ olu ni hakɛ min ka kan hakɛ in a ka fara olu kun barisa u ka hakɛ de don nka ka sanga o ma min ye kɛnyɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔw olu fana ka lafasali tɔnba u fana y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna jamana marabaw dɛmɛ ka se ka san ɲɔgɔndan laban ninnu kɛ ka sabu kɛ foroba kalanso karamɔgɔw ko olu tɛna baara kɛ ni olu ka sariya ma labato kunun ko tɛnɛ foroba kalanso lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba an ka jamana fan caman kɔnɔ u ye wulikajɔ bila sen kan ka yira k'a fɔ min ye baaraw ye baara fɛn fɛn bɛ tali kɛ kalanko yɛrɛ kan olu kɔni bɛ taa o baarada ninnu bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka o baara ninnu bali
n'an b'a wele ko désobéissance civile ka muruti farida ka ɲɛsin foroba kalanso bɛɛ lajɛlen ma ale ni foroba kalanso ka cɛw bɛ ɲɛnabɔ cakɛbɔda minnu na ka taa sigi o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na. Abdou, désobéissance civile a yera maa jumɛn de la? A yera marabolo ɲɛma Dr Sogɛl Kokala Mayiga de da. Ayi, n ka jateminɛ la ka sabu kɛ u y'a kɛ nka a yera maa fɔlɔfɔlɔ min da diɲɛ kɔnɔ o ye Mahatma Gandhi de Inde cɛkɔrɔba in Indira Gandhi fa ale de ye désobéissance civile a fɔlɔfɔlɔ yera ale de la diɲɛlatigɛ kɔnɔ. An ka baara bila an k'an sigi mɔgɔ kana muru ta mɔgɔ kana bere ta mɔgɔ kana gabakurun ta an k'an sigi fo an ka laɲini ka se ka sabati. M5 ta kɛra désobéissance civile u taara assemblée ci u taara ortem ci o tɛ désobéissance civile ye dɛ désobéissance civile hari kala tɛ k'i bolo i b'i sigi de fo i ka laɲini ka sabati o de désobéissance civile yɛrɛ n'o tɛ ka taa mɔgɔw ka yɔrɔ kari o tɛ dɛ école karamɔgɔw ma se mɔgɔ ka yɔrɔ ma. An ka jateminɛw la u ko u ma se mɔgɔ ka yɔrɔ ma u kɔni taara u jɔ baarakɛ bondaw da la nka n'i taara i jɔ da la mɔgɔw minnu bɛ baara kɛ a kɔnɔna la k'olu kana don o bɛ se ka kɛ gɛlɛya fana ye o cɛ o waleya fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw kari ɲɔgɔn na o cɛ ni n ko désobéissance civile k'a yera Sogɛl Kokala Mayiga la ka sabu kɛ kuma min na wulikajɔw kun kɛlen bɛ jama fɛ maliden fan caman ka se k'a dɔn ko désobéissance civile ye muruti farida ye M5 ka kɛlɛ waati la a kuma fɔra o kɛra sababu ye hali togodaw la maa minnu tɛ a dɔn an y'a mɛn Sogɛl ka kumaw de la nka a yirala k'a fɔ ko foroba kalanso karamɔgɔw u ni finitigilakaw ɲaamina ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ Sikaso marabolo la k'u karila ɲɔgɔn na fo k'a kɛ min ye gazi fili yɛrɛ ye o bɔra la o yera a waleyaw la ayiwa a kɔni ko gɛlɛyara nka an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma kɛ a fura ye ka sabu kɛ waati ma nɔgɔ nka min kɔni laɲininen don jamanatigiw ani lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba k'u sigi kan ka sigi ka kuma sigi ka fɔ ye damu ye très bien ka se ka bɛn fɔ la min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ an denw na se ka u ka examen kɛ sinon nin tɛ maa si fɛlata ye kosɛbɛ n'a fɔra an bɛ cɛmancɛ fanga la sanga ni waati furukufuruku ni samasamali b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jamana tɔ don dingɛ kɔnɔ o tɛ maliden si ka laɲini. Ala k'an kisi o ma. ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana hali bi an bɛ to kalan bunako kan. Kalan ka ko la min ye an ka minisiri min ka ko bɛnlen bɛ duguma kalanw ka daminɛ kilasi fɔlɔ ka se kilasi 12 ma Madame Sidibe Dedewu Usman ale tun ye sariya dɔ bɔ fana min ye dimansi ye ka fɔ kunungo tɛnɛn lakɔlidenw ka kalan suguya dɔ bɛ yen an bɛ min wele ko BT dɔw b'a fɔ BT1 ni BT2 n'o ye baaraladege kalan yɛrɛ ye kosɛbɛ olu ka san ɲɔgɔndan labanw olu baaraw daminɛna kunungo nka min ye dimansi don ye minisiri y'a fɔ a b'a ɲini lakɔlidenw fɛ ani lakɔliden somɔgɔw ale ni maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲɔgɔndan ninnu kɔrɔsili ma u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ta walasa min ye kunungo baaraw ye n'o ye ɲɔgɔndan laban ninnu ye a baara ka se ka bila sen ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka sanga o fana ma lakɔlidenw u k'u hakili sigi ka fɔ ko jamana marabaaw b'u u kɔ walasa nin baara ninnu ka se ka kɛ hakilila jigila min ye furukufuruku ye o sɔrɔla nin waleya in de fana senfɛ ka sabu kɔni kɛ foroba karamɔgɔw dɔw bɔra ka taa u jɔ lakɔliso ninnu dɔw la da la k'a fɔ ko moitié don donc i b'a dɔn k'a fɔ ni ɲɔgɔndan bɛ yen jamanatigiw bɛ finitigilakaw labɔ u ka se ka taa ɲɔgɔndan boso ninnu lakɔrɔsi donc ni e taara k'a fɔ ko baara tɛ kɛ yen a bɛ se ka kɛ sababu ye finitigilakaw tɛna sɔn cogoya si la i ka o waleya. o ye tiɲɛ ka d'a kan olu bɛ faso de ye. Voilà. Abdou e t'a kɛ e b'a fɔ ko i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ bali k'a kɛ an y'a ye jamana in kɔnɔ a delila ka kɛ ka i bɛ k'a to premier ministre la i y'a faamu san 1997 ni 97
élection législative 13 avril i bɛ k'a bɛ ministériya la dɔw de b'u la ko sini maa minnu bɛ taa voter k'olu b'u bali ko ka taa voter a don kama ni maa ye fɛn min kɛ o ka fɔ i bɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ la ko sini 13 avril maaw ka taa voter malidenw ka taa voter fɛn o fɛn ka carte b'i bolo bɛɛ ka taa voter maliden tɛ se ka maliden bali i ka droit la e tɛ voter i sigi so mun bɛ voter olu a t'olu ka to ka voter siga foyi t'a la a don a ye ordre kɛ vote kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a ye gendarmerie ni polisi ni garde caman ba labɔ anw taara voter minnu tun ko k'u bɛ mɔgɔ bali ka taa voter hali ka goudron tigɛ u m'a kɛ i ban école karamɔgɔ i ban i ka droit dɔn mais kana mɔgɔ wɛrɛ bali mun bɛ faso denw fɛ minnu b'an denw kalan ka fɛnkɛ kɛ ko bɛ taa cours kɛ ninnu ko bɛ t'u ka examen salle kɔnɔ e kana fɔ ko i b'o bali ko ka taa e yɛrɛ ta ye Mali ye maa kelen de ta ye Mali ye i b'i ka droit kɔnɔ to so mais kana fɔ ko i bɛ taa maa wɛrɛ bali policiers ni gendarmes ni gardiw ye faso denw de ye olu fana bɛ yen de pour maintenir l'ordre et la discipline siga foyi t'a la tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ ye ni e ko e bɛ wuli ka t'i disi da golomasiri ta bɔ disi la ko e bɛ don ko mɔgɔ wɛrɛ kana to ka baara kɛ o tɛ se ka kɛ i ka droit b'i ka so kɔnɔ to yen mais kana fɔ ko i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bali dɛ ayi ko n'aw lamɛnbaa caman sigi bɛ n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ kibaruya wɛrɛ mun bɛ an bolo yanni an ka se Choguel ma a ka kucala taama la o ye DNCC ko direction nationale du commerce et de la concurrence o ko kibaruya jumɛn bɛ yen ayiwa Ibrahim Diallo tu an ka jamana sogoko a kun gɛlɛyalen don dɛ ne yɛrɛ ɲin kumunen don dɛ hali bi dɔ faralen bɛ gɛlɛya kan o ye tiɲɛ wayo ma fagali kɛ hali n'u ye fagali kɛ o ni an ka minisiri min ka ko bɛlen bɛ jago ani bayɛlɛmani ma o ni Bamakɔ bouchers ale ni Kati bouchers u tun ye bolonɔ bila sɛbɛnfura la juillet kalo tile 6 san 2021 k'a jira k'a fɔ min ye sogo yɛrɛ kunnafoniyaw ye jamana marabaaw bɛna dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin bouchers ma walasa u ka se ka sogo yɛrɛ faga k'a di jamana kɔnɔdenw ma o bɛnkan ninnu sabatilen a yirala k'a fɔ ko jɛkulu in dɔ la min ye bouchers ka jɛkulu ye jɛkulu dɔ bɛ yen o kɔni ye i sen bɔ nin waleya in na ni bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka hakilinaw tɛ ka lasabati o kɛra sababu fana ye ka dɔ fara gɛlɛyaw yɛrɛ kan sogoko yɛrɛ la nka walasa daɲuman ka se ka don a la minisiri ka hakilinaw na u ko min ye bi yɛrɛ tarata ye n'o ye uti kalo tile 10 ye u kan ka sigi fana kɛ tuguni ka kuma ni bouchers ye ka kuma en ko tun bɛnna kan ko u bɛ taa wari dɔ de di bouchers ma ayiwa a bɛ n'a fɔ o bɛnkan in o ɲagamuna cogo dɔ la o de kɛra sababu ye dɔw ye wari sɔrɔ dɔw ma wari sɔrɔ bon parce que dɔw nana an fɛ ɲɛtaa la yan kana fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu taara olu tɛ ka wari sɔrɔ o kɛra k'u jɔ ranjanba la o kɛra tɛ wari sɔrɔ très bien o kɛra sababu ye olu ye u sen bɔ a la anw ka minisiri ka kunnafoniyaw la u ko bi tarata u bɛna sigi ka kuma tuguni an bɛ a jigiya k'a fɔ u bɛna ɲɔgɔn faamuya min bɛ se ka kɛ sababu ye sogo feere baara ninnu ka se ka daminɛ sogo sɔngɔ a ka se ka jigin ka na i n'a fɔ minisiri tun y'a bila yɔrɔ min na n'o kɛra bɛɛ bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ n'o tɛ anw ɲin kumunen don dɛ nin waati in na sogo Abdou an bɛna ma sogo ɲimi dɛ bon k'u ye dɔ fara Sénégal jiginin fana kan i y'a dɔn maliyɛn tɛ foyi kɔnɔ wallahi ni gɛlɛya kɛra e ma maliyɛn b'a ka gɛlɛya bɛɛ kɛ ala tɔgɔ bɛ an da nka ni sunkalo kun bɔra ko kalo yɛrɛ kɛngɛliba sisan i bɛ taa Sugunikura la bɔrɔ ye 1500 mais ni sunkalo yɛra ni kalo yɛra u b'a feere 3500 nin de ye Mali ye silamɛ jamana nin de ye Mali ye silamɛya dun ma jɛni ye dɛ nin de ye Mali ye Allahu akbar sogo u bɛ dɔ fara o kilo kan dɔ delila ka ne wele nɛgɛjuru la ko gaɲuwa sogo kiloma a koloma 300 ani dɔrɔmɛ 40 Allahu akbar bon yan 500 ani joli Allahu akbar anw de b'a gɛlɛya yan ni seli waati sera ko salat wallahi silamɛya b'an caman da de la a t'an dusukun na o ye tiɲɛ n'o tɛ ala ko silamɛya ye nɔgɔya de o de fɔra n'i ko nɔgɔya i ko silamɛ n'i ko hinɛ i ko silamɛ nka anw b'an ka magasinw de fermer fo sunkalo kɔnɔ sunkalo de ye maliyɛn silamɛ ka gɛlɛya yɛrɛ ye Allahu akbar k'an to nin na ala b'an jaabi
akagele amano de amano ala tan jabi ka to gele ay nar ka to nyogon jugu ay na aish anti dogo fe ambe gele ay de fe anti hera sari mane yere ten noya yere de fe oiche gele adron ka do fara ka dron wallahi i ko ma ka foko yo ko ninga gele ba fo aka yoro ne ba tamina e bo don o de bu beda abeda la kan yo odi tuma ala ka hakli nyuma dama amina rabbi amina note anga silama ya andade ya nan dusukun te kele de siga foitala te kele de commerçant ka hina jamana deuna abe ko me anya fo école kramo ka hina an deuna o kay hina mali la mali segena oiche ima chega dongili me ko mali segena ko mali nyeji bo mali bozo chen ko mali nyeji awo mali be kasila harsa mali nyeji se ka jaw mali jow yere de be ka mali la kasi hina te moshi dusukuna ante makari ante hina andu beseli ambeseli nan tla lambe do nyina mbambolo jan ko ala bomine ala ka kili nyuman dama amina rabbi ami ala ka kili nyuman dama ala ka kili nyuman di école karamo ma ala ka kili nyuman di wayoma amina rabbi nga ala ka hakili nyuman ba fana di fama ma de oiche o ka ina jamana kono do na de ko yere fambaye ulude nuru ya isai ka jatemine ka se ka hine duguma mola abike sababu ka noya badu kola ko sabe barsa amana gelaya cogo cogo lumunu ye sanfɛ maw ye hali ni sogo kulo yɛlɛla ka taa 2000 ala k'an kisi olu bɛ se ka san o b'a ɲimi nka dugumama minnu bɛ duguma an tɛ se ko ne bɛ ɲini ka tile 15 bɔ n b'a sogo in ɲɛ la Allahu akbar Sénégal jɛgɛni u ye dɔ fɔrɔ fana kan a kɛra Abdou an ka tɛmɛ fɛn min ye an ka premier ministre ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye taara Kucala Buguni ni Sikaso bɔlen kɔ la a sera Miɲankala Paris a taara a ko a ye kuma dɔ fɔ o donna ne la dɛ a ko anw bɛ aw ka baarakɛdenw de anw ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye premier ministre ka majigin kuma fɔ Mali la ne kɔni c'est la première fois ne k'a mɛn ni ne siɲɛ fɔlɔ ye kan a ko aw ka lempo wari de bɛ kɛ ka anw sara anw man k'an sigi Bamakɔ yen f'an ka n'aw lajɛ siga foyi t'a la président Assimi ko n ka n'aw lajɛ aw ka lempo wari anw b'o de kan o de bɛ di anw ma sara la o ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la Choguel an y'a bila yɔrɔ min an bɛ ɲini k'a sɔrɔ yen o ye tiɲɛ an y'a bila yɔrɔ min adamaden bɛ falen sani M5 la tun bɛ kuma min na a tiɲɛ la a bɛ k'a walew kɛ a ma fili a yɛrɛ ma a ma ɲina jamana kɔ a ma ɲina jamana kɔnɔdenw kɔ a ma ɲina M5 la a ye kuma minnu fɔ a ma ɲina o ye tiɲɛ o kɛwalew de b'a la sisan o kɛwalew de b'a la i ɲɛ b'a la kunkolo in b'a kan da la dɛ hali n'a sɔrɔ chinois fugula in tun ka bɔ a kunkolo ma maa caman yɛrɛ b'a fɔ ten ko hali Choguel ko hali n'a man di ye ko tiɲɛ yɛrɛ la a yɛlɛmana a falenna a bɛ ka baara kɛ o ye tiɲɛ a bɛ ka baara kɛ siga foyi o tuma a ye mun fɔ Sikaso Segu Kucala a ye mun fɔ Kucala Miɲankala Paris an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn basi la o la je serai leur invité spécial n b'a ɲini président yɛrɛ bɛ se ka kɛ invité spécial ale yɛrɛ bɛ na mais comme ale ka baara ka ca peut-être a bɛ se ka yamaruya di ne ka na place la mais min ka di ne ye ale yɛrɛ ka na yan pour fêter avec vous parce que n'i y'a ye aw bɛ ka min fɔ sababu de don ale de kɛra sababu ye mais ale de fana ye décision in ta parce que ka miliyari 100 ni ɲɔgɔn bɔ gouvernement caisse la k'a fɔ k'i bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ n'a ye ministre kelen tɛ se k'o kɛ dɛ hali premier ministre tɛ se k'a kɛ fo président ka yamaruya di donc an b'ale fo n'ale yɛrɛ bɛ se ka na o fête la o de bɛ diya n ye n b'a dɔn o de bɛ diya Kucalakaw ye mais n'a bɛ se ka na peut-être a bɛ se k'an délégué ka jamanatigi fo la k'a waleɲuman dɔn n ko an nana mission in na pour que minnu tɛ tubabukan mɛn u ka a mɛn parce que n y'a fɔ tubabukan de pour que diɲɛ bɛɛ k'a dɔn parce que an tɛ foyi kɛ dogo la maintenant minnu tɛ tubabukan mɛn n b'a fɔ olu fana k'a mɛn n nana yan ci de la a bɛ dogokun dama dama bɔ a y'a dɔn ne ni président bɛ ɲɔgɔn rencontré tarata o tarata ka gouvernement conseil des ministres dossier lajɛ n'an tilal'o la an bɛ baro kɛ jamana bɛ lahala min la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye ne bɛ hakilina d'a ma ale fana bɛ hakilina d'a ma kibaruya min bɛ yen ne tɛ minnu kalama a b'u di ma décision ba minnu kan ka ta a b'u fɔ ye ni instruction kan ka di ministre min ma a b'o fɔ ye o kɔnɔna la de an bɛnna kan ko an kana to Bamako dɔrɔn ka réunion kɛ ni parti politique ni société civile ni diplomate ye an ka taa dans le Mali profond ka taa maliyɛnw den fɛ ka taa maliyɛnw den fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan parce que le monde rural c'est 80% de la population n'i ye mɔgɔ 100 o 100 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 80 a bɛɛ bɛ bɔ dans le monde rural olu de ye majorité n'i y'a mɛn démocratie ka b'a fɔ ko démocratie ye majorité donc a ko k'an ka taa à l'intérieur du pays an ka taa kuma maliyɛnw fɛ ka t'u hakilina dɔn hami min b'u la an ka se k'a dɔn n nana o de la k'a fɔ aw ye ko bi an bɛ min fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ o k'a sɔrɔ
malien jennai ube na ya ke kasora mafuye o ba soro hakili nyumande do na ya decision ta ba soro malien na fa bala fen wo fe na be malien degu ni malien na fatala anto sirata nana don akudo awu kan deme ka transition yi soutenu na ya soutenu avec Aoussagou na ma soutenu d'être attaqué Aoussagou c'est le gouvernement coudron tseka adla il faut le soutien de la population la légitimité d'un gouvernement de son action c'est d'abord sa capacité à sécuriser sa peuple kalakana ka nogoya kalakana balia ka chamambola katla ni be décision ou décision ta o ya sori ka jamana don sonama ka do awuki ki demal ambe mi fe ambe mi ni ala fe ay do awka o kanyana bo transition be ban domina malion ka se ka fo ka bo kidal fo ka ta kai ka fo chere la transition nyamo no bena fanga la domina gelaya min ko be malika chamamborala siraw do fede gelaya abora fiu pour que histoire kono yani santa samuga sambiduru sankemere abiseka temoereka akiseka sebe histoire kono ko en 2021 nyemoko do sora malila mini taruka population fait pour hakina fui population you soutenu aya hakina duma uye barake population intérieure o nyemoko usera ka mali bodinyen kono ka sigi asenka ka horaya adambe ko sigam parce histoire kono mba fo shen chama mbesiga jamana baw minun to be ka fo yoro bela ko jamana baw démocratie du fangambula na folo bula ko jamana ni uta kelen ne tu togo pour ngana nyina doko ni uta kelen ka histoire la ni ya don ni buka histoire don ya kala ni de prof d'histoire de mais ya kala ka don politique sirafe a chama uka histoire la wati do sora ukumbina dinga kono fuga jamana be ka tunu fu jamana don bulla ka buka jamana mais mo dama ye nyon soro jamana dum ni yu kali ko be ka jamana jo ko be ka jamana foran sigam ko jamana te jamana kele ujo jamana deun tuguruko u tege di nyoma ka do da kelen fe ka bu da kelen fe o sirafe u sera ku ka jamana jo ka unité a souveraineté a dambe a indépendance ka sigama o jamana u be ka leçon dama an ba fi o de ka ke malila o ti se ka ke na man soutenu na ma do awu kan na fana me barake aw be mi fe aw ha mi muye amo okipo de la gouvernement e barakela de président ni premier ministre ni ministre barakela de do aw ga lempo de busara aw de bo to tle koro aw de be woshi aw ga baraya lempo ministre o de be président ni ministre sara donc wila ka barakela de donc an ga barake pour que ka ni soja na yoke ala be baraka do barayna ni baraka do nara a baraka be sigi aw rema abe yirwa mo ba min be ne fe ka foyi ay do awu kan jamana tigu dide nyamo ma bawbe jamana dombe ay do awu ke na ay do awu ke ala be baraka do transition la hakito balla sallallahu ko nawmana Abdou Ouattara na fɔra ko amaser o ye minnu bɛ karitiw feere crédit feerelaw ka nafama di ani zere k'o di ira dɔn téléphone so nana waati min na Icatel de tun don sana ka kɛ Orange nka u don ka Mali la u nana ni vitesse sugu dɔ ye ka d'a kan Malitel tun bɛ yan o tun ye faamaw ta ye ka d'a kan pisi kelen feerela yan 120,000 170,000 180,000 ni tun ye Malitel ye maa mun bolo dɔrɔn i tun b'a fɔ k'o tigi bolo bɛ se a kɔ ma mɔgɔw tun bɛ bɔ yan ne terikɛ dɔw yɛrɛ tun bɛ bɔ yan k'u dɔgɔninw u bila ka taa ran na Malitel la 350,000 pisi nɔfɛ ko pisi feerela fo 750,000 Malitel 73 ninnu o kɛra yan fo kana pisi dajigi jɔn de nana ka na kɛ anw fantanw ye téléphone sɔrɔ Orange u nana ko Icatel o Icatel de bɛ anw bolo ni aw nana ko ka baara di denmisɛnninw ma aw n'a kan kɔni jɛra bɛɛ lajɛlen a jɛra maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka d'a kan Abdou hali n'a sɔrɔ i ye monogame ye n'a sɔrɔ i ye monogame ye i ye san 5 san 10 san 20 muso kelen de b'i bolo o ye misali de ye n'a ɲan tɛ sinɛla yɛrɛ la a tɛ lafiya dɛ siga foyi t'a la i ma sɔn kuma ma a dɔw bɛ yen a monogame ɲuman kelen kelenw bɛ yen nka ni muso y'a dɔn k'a fɔ ko a kelen de don i ni hɛrɛ farala e m'a cɛ dɔw bɛ yen dugutila fɛ u t'a fɛ gɛrɛn ka wuli cɛ tɛ ni te bɛ deuxième la dɔrɔn u b'a fɔ ko non ko k'a réengagé tuguni kura wɛrɛ sigi so kɔnɔ fɛn mun b'a a ko ye u ka kalan dɛ sokɔnɔla ka kalan siga foyi t'a la nka ni sinamuso sɔrɔla sisan nin bɛ a bɛ masumaya dɔɔni Orange nana an dɔgɔninw n'an den minnu tɛ baara la u ye maa caman ta an ko tare i y'a faamu mɔgɔ caman taara
ja après dusukasi de b'a kɔfɛ u nana u y'an ka denmisɛnninw ta ka dɔw kɛ master ye ka dɔw kɛ grossiste ye ka dɔw kɛ demi grossiste ye ka dɔw kɛ vendeur revendeur ye nin bɛɛ ɲɛna u ka bɔ te min na so an bɛ Icatel fo la an bɛ Orange fo la nka nin waati laban ninnu na nin san laban ninnu na e m'a ye san dɔ la 2016 la u ye grève kɛ ko bɛɛ ka Orange ka sim nin ko bɛɛ ka bɔ i kun o kɛra ka d'a kan forfait da ka gɛlɛn Bamakɔ yan Dakar ta ka nɔgɔn n'a ye Niger Niamey ta ka nɔgɔn n'a ye Abidjan kuma t'o ma o yan fana n'i ye weleli kɛ dɔrɔn i m'a mɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn a taara répondeur la ko dɔrɔmɛ 2 o b'o tigɛ o tuma sisan ne bɛ deli k'a fɔ kuma kɔnɔna na ko fɛn min ye Mali faamaw ye a bɛɛ tɛ a caman bɛ yen u ye musaka de fisaya ni maliyɛn denw yɛrɛ ye jamana kɔnɔ denw ye wari de bila société étrangère ninnu na anw denw n'an dɔgɔninw olu ka droit k'o traiter sisan denmisɛnw wulilen don kɛlɛ la tugun i y'a faamu amateur minnu bɛ carte di olu de wulilen don u dusukasilen don u ye kulekan bɔ ka kulekan bɔ maa m'u lamɛn i b'a dɔn Abdou maa caman bɛ yen n'i taar'u ka bureau la ko c'est le journaliste ko c'est Abdou Ouattara télé ɲɛta non il faut lui dire que je suis en réunion wakila i taara 1,000 de ɲini n mako bɛ directeur la a bɛ kɛ secrétaire yɛrɛ kɔnɔ ko e journaliste e taara 1,200 ɲini de la i y'a faamu mais n'olu mako jɔra anw na ni ko y'u sɔrɔ u bɛ jɔnw fɔlɔ wele oui, appelez la presse, télé ɲɛta, radio ɲɛta, Jeune Afrique. U b'anw de wele an de y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛ cɛfarin bɛ yan ani kɛlɛ tɔgɔtigi an de bɛ tɔgɔ ta k'a d'u ma i y'a faamu siga foyi t'a la maintenant nin denmisɛn ninnu u kasira ka kasi faamaw ma bonda yɛlɛw ye n'o ye amateur maaw ye distributeur de carte u y'an kunnafoni dilaw u y'u wakili kɛ anw de ye mais n'a jɛra k'a dama tɛmɛ anw tɛ wele mais n'a goyara kunnafoni an bɛ ten don n'a goyara il faut appeler la presse nous on est là anw bɛ yan nka an dɔgɔnin ninnu filɛ nin ye a n'an den an bɛ ninnu dɛmɛ olu de nana k'u ma kasi Orange kɛlen bɛ ka tɔɔrɔ min d'aw kan e yɛrɛ ye kunnafoni dila i b'a dɔn Orange ye tɔɔrɔ min d'a maaw kan denmisɛn ninnu bɛ sɛgɛn min na bi Ala dɔrɔn de b'a dɔn farankan jumɛn b'i bolo k'a fara kan ayiwa i b'a dɔn Telecel nana Maltel bɛ yan Orange fana bɛ yan an bɛ diɲɛ laban tile min na sisan bɔlɔlɔ n'o ye internet ye bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ n'a ye ka sabu kɛ kunnafoni sanuman teliman fana bɛ sɔrɔ a kan hali n'a yirala k'a fɔ ko juguman fana b'a la walasa o waleya ninnu ka ɲɛ il faut que nin téléphone sotigi ninnu u ka u jija ka se ka caman bɔ u ka musakaw la min bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma i ye min fɔ n'o ye répondeur ye n'i ye mɔgɔ wele i m'a sɔrɔ dɔ bɛ tigɛ a la o ye waleya min cɛman ye u ka essayer u ka o dabila n y'a mɛn ko réseau dɔ bɛ jamana dɔ la n'i ye crédit ta dɔrɔn u bɛ forfait d'i ma min bɛ se k'a to i bɛ bɔlɔlɔ sɔrɔ n y'a mɛn fana jamana dɔw kɔnɔ pisi i tɛ wari bɔ dɛ i tɛ wari bɔ u b'a d'i ma i bɛ taa waa d'i ma fu n'i y'a don i ka bara kɔnɔ dɔrɔn i bɛ crédit sɔrɔ a la wa crédit fana ka nɔgɔ diɲɛ sera waati min ma bi subahana mansinw taara ɲɛ cogoya min na a kan ka kɛ sababu ye fana caman ka se ka bɔ anw ta la n'i y'an ka jamana yɛrɛ ni an kɛrɛfɛ jamanaw ta k'a lajɛ an ka janjɔnw la i b'a fɔ jigijala ni baji i b'a ye k'a fɔ Orange bilen don anw kan kosɛbɛ kosɛbɛ maa si tɛ kuma a waati sera ten sa an ka jamanatigiw fana ka essayer k'u wele ka kumaw fɛ wa an ka den minnu fana b'u bolo baara la n'an dɔgɔnin ninnu olu fana tun bɛ musaka min sɔrɔ u ɲɛrukina ka ɲɛsin o la ko k'olu bɛ ka sɔrɔba kɛ o tuma olu tun bɛ sɔrɔba mun kɛ kɛmɛ sigi la 35% kɛmɛ sigi la 7 k'u b'o 7 fana k'u bɛ dɔ tigɛ o fana na sisan o kɛlɛ de bɛ sen na sabu u b'a fɛ u kana balo sabu an dɔgɔnin n'an den minnu b'u bolo baara la olu kana balo i tɛ nin ye jamana si kan i b'a ye Mali de la n'i y'a kɛ jamana wɛrɛ kan u b'i gɛn siga foyi t'a la u b'i gɛn ka jamana kɔnɔdenw ne y'a ye an kɛrɛfɛ jamana dɔw président ale ko n'a bɛ licence di min ma i ka sanu bɔ a ka jamana kan a b'a fɔ fɔlɔ ale ka ministre de min tɛ licence de ale yɛrɛ de b'a di fɔlɔ dugudenw aw b'u ta baara la minnu kalannen don minnu ma kalan aw b'u ta aw ka priorité ye ka dugudenw de ta baara la o de ye hakilina kelen
a b'a fɔ ko fila dɔgɔtɔrɔso ka dɔgɔtɔrɔso a y'a yakubaya a y'a dilan aw ka minɛnw bila kɔnɔ aw ka fura bila kɔnɔ fila a ko saba u ka école mun bɛ dugu la aw bɛ dugu école aw b'a bonya Abdou o tɛ jamanakuntigi ɲuman ye o ye ɲɛtaa jamanakuntigi yɛrɛ a tɛ sanu bɔ jamana n'an bɛ dancɛ bɔ an balimaw yɛrɛ de don a tɛ licence signé abada n'a ma nin f'i ye n'i sɔnna nin ma aw b'aw bolonɔ kɛ papier la mais anw ka Sadio la lajɛ Keɲeba lajɛ sanu bɛ bɔ 100 sigila 98 o de bɛ taa kɔ kan anw bɛ joli sɔrɔ anw ka sanu yɛrɛ t'an ta ye ko Mali ye sanu bɛ Mali la 3e an ye mun 3e ye Allahu akbar ni société étrangère de nana olu de b'u sago kɛ malidenw na anw ka cadre bi yan ne bɛ y'a fɔ n ka kuma kɔrɔ Mali jugu fɔlɔfɔlɔ ye an ka cadre zow nanbaratɔ galontigilaw de ye u tɛ jamana fɛ u tɛ jamanadenw fɛ b'o f'i ye dɛ nin denmisɛnnin ninnu de y'u ban ka taa kɔgɔji kan ninnu de y'u ban ka taa cɛncɛn na u ka taa kɔgɔji ka yɛrɛkɛw ka tu dun k'u ban ka taa cɛncɛn kan k'u baw bɛ u faw bɛ ka ni tɔrɔgɔ kɛ Orange Mali la k'u dayirimɛ ɲini u ma suyɛli ko u ma dɔrɔgu ta Orange ko k'u a ɲɛ tana ye an denw n'an dɔgɔnin ninnu ye ninnu ka bɔ nɔgɔ la Allahu akbar sɔgɔmada in na olu de b'an bolokɔrɔ Amasɛri ɲɛma n'o ye Musa Dumbuya ye an n'ale an bɛna a ɲininka fɛn mun b'a kun n'a kan cɛ mun b'u ni Orange cɛ a bɛna fɔ an ɲɛna Basila bisimila n'i ko Musa Dumbuya i b'a fɔ ko Amasɛri Dumbuya an b'i fo alhamdulillah Amasɛri ye mun ye Amasɛri l'association malienne de revendeurs de cartes de recharge gɛlɛya ye association mun sigi san 2010 yaasa u bɛ se k'u ka hakɛw ɲini k'u ka hakɛ sigi o de ye Amasɛri aw ye téléphone baarakɛlaw ye awɔ an bɛ téléphone opérateur téléphonique baara kɛ ɲɔgɔn n'o ye Sotelma Malitel Orange Mali Telecel gɛlɛya jumɛn b'o kan gɛlɛya bɛ an dala Orange Money sira kan n'o ye Orange Money ye an ka commission yaasa a ka faamu an ka sɔrɔ Orange Money ye dɔ bɔ an ka sɔrɔ la fo sigiyɔrɔma 7 donc fɔlɔ la u y'a kɛ mais u b'a kɛ wagati min na u ye ani tarifu jigin filanan u y'a kɛ u y'a ni tarifu jigin sabanan tuguni n'o ye le 1er juillet u ye an ka commission jigin ka sɔrɔ foyi ma bɔ tarifu la donc a y'an kamana gan o de ye an wulikun yɛrɛ ye aw ka commission ye jumɛn ye tarifu fana ye jumɛn ye a walawala yaasa maaw ka se k'a fɔ tarifu ye ne cu nana ne ma misala la k'i bɛna 1000 ci ka mɔgɔ ma donc i bɛ fɛɛrɛ mun d'a kan a bɛ fɔ o de ma ko tarifu n'o ye fɛɛrɛ ye donc o ye affichage min d'a ma an b'a o wele ko tarifu donc a bɛ komi ni ne bɛ 2000 ci san n tɛ 80 d'a kan 80 min bɛ d'a kan o de ye tarifu ye o 80 ye jɔn ta ye 80 ye Orange ta ye parce que ni aw hakili la u bɛ jigin aw de ka jifa kɔnɔ jamanaden yɛrɛ bɛɛ ka faamuya ye k'a fɔ ko Orange Money kɛla de ka sɔrɔ ye tɔnɔ in ye donc anw ta tɛ anw sɔnnen don ka taa jigilatigɛ sɔnni di anw ma o 80 kɔnɔna la o sisan aw ka wulikajɔ ɲɛsinnen bɛ o de ma wulikajɔ aw b'a fɛ mun Orange ka mun kɛ sisan mun kɛlɛ bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ Orange tun bɛ 80 na misala la yani an ka na le 1er juillet la 35% de tun ye anw ta ye mais le 1er juillet u y'a bila 25% na an ka sɔrɔ 100 sarada la donc an wulikun ye bi u ka se ka a segin 0,35% na ka bɔ 0,25% na donc o de y'an ka wulikajɔ yɛrɛ an ye mun daminɛ aw ni Orange ɲɛmaaw aw ye ɲɔgɔn ye yan an ye sigikafɔ kɛ siɲɛ 2 o kɔmu bon u ka kuma ninnu a expliquer man di a ka se ka faamu parce que n'i ye dɔ bɔ mɔgɔ ka sɔrɔ la ka tila k'a fɔ ko dɔ bɔli sɔrɔ la o de bɛ kɛ sababu ye a tigi ka sɔrɔ ka bonya o y'o de fɔ an ye bon tiɲɛ yɛrɛ la anw ma se k'o faamu puis aw tɛ se ka expliquer mɔgɔ ye mɔgɔ ko o faamuya quoi o y'o de fɔ an ye dɔ bɔli anw ka sɔrɔ la k'o de bɛ kɛ sababuya ye anw ka sɔrɔ bɛ caya u natara aw la bon nin kɔni nin tɛ nata yɛrɛ ye bilen nin ye n tɛ fɛ n baarakɛɲɔgɔn ka fɛn sɔrɔ baara kɔnɔ nin y'o de ye aw de ye grossistes wa yala masɛriw anw ye grossistes ye masɛriw bɛ anw ni Orange cɛ a bɛ fɔ olu ma ko partenaire aw ka kɛlɛ in na masɛriw b'a la u b'a kalama masɛriw b'a kalama parce que an filɛ moment min na sisan an ni masɛriw bɛ sigikafɔ la an ye laɲini min kɛ Orange fɛ k'an to grève kɔnɔna la masɛriw ye wele bila an ma k'an ka na an ka sigi ka kuma an ma sɔn parce que n'an kun nana o wagati la u bɛ image yɛlɛma k'a fɔ ko bɛn kɛra ko la non o kama an ma sɔn grève bannen sisan an n'u bɛ kuma ɲɔgɔnya la n'u y'a sɔrɔ an ye laɲini min kɛ Orange fɛ n'olu ka kuma ɲɔgɔnya de b'a to an ka laɲini ka sabati o tɛ problème mais ni sigikafɔ in kɔnɔna la ni an n'u ka kuma ɲɔgɔnya n'a banna wagati min na an sago ma sɔrɔ an jagoyalen don ka mot d'ordre wɛrɛ déposer Orange ka tabali kan n'o ye préavis de grève ye kɔɲɔw bɛ sen na an ni masɛriw bɛ kuma ɲɔgɔnya la
ni wagati la u ye layidu d'aw ma u ko bɛ kuma ni orange komi fɛn min don an b'a dɔn kɔrɔlen santage de don n'i y'a ye anw pan n'olu kunna ka taa kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani orange cɛ an b'a dɔn kuma dɔ la olu jɔyɔrɔ ka dɔgɔ mais o bɛɛ la n'olu ko ko an k'u ka sigi ka kuma ni mɔgɔ ko ko n'an ka sigi ka kuma a diyagoyalen don i n'a ka sigi ka kuma hali n'i y'a dɔn kuma dɔ la ale jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a kɔnɔ donc an n'olu b'o kumaɲɔgɔnya de la sisan. e ka welekan ye laban ye jumɛn ye distributeur Orange Money kɛla bɛɛ ko collectif des distributeurs d'Orange Money à Marseille fa kelen ba kelen wa u ka laɲini laɲini kelen de ye n'o ye RNES commission min tigɛra u kun commission in bɛ se ka segin a nɔ la o dun tɛ se ka kɛ ni wele kɛra ni mot d'ordre min bilala fo bɛɛ ka jɛ ka mot d'ordre in respecter ɲɔgɔn fɛ de Caille jusqu'à Kidal pour que ɲinifɛn in bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye an b'i fo Doumbouya.